kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Festival Grillade de volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la
ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o terrain man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu sɔgɔlen don jani na an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye i Keyita bi an kun bɛ denwuli la min ye an balimakɛ n'o ye Bayisu Dugure ale muso ya an sɔn denmuso la Falaye kabako kɛra ye koyi denwulikɛnɛ in ka ɲi i bɛ den tɔgɔ dɔn wa Jani kabako kɛra dɛ ko marakamuso dɔ tɔgɔ don ne ko nin ye ne yɛrɛ ba tɔgɔma ye n ko Bayisu ma n ko Bayisu nin kelen général tɔgɔma b'i bolo nin kɔni nin ye RN tɔgɔma de ye sisan sa ala ka den balo k'a na k'an jɛ k'a buga dɔgɔ ye ala k'a dayirimɛ nɔgɔya Dugurelakaw ka denbaya Banankabugu mairie ka ɲɛsin o ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo cɛkɔrɔba yɛrɛ an b'a fo n'o ye ba ye ani sigiɲɔgɔn ni balima ni teri sira fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ ka denwulikɛyɔrɔ in na sɔgɔmada in na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ye daraka duman dun han e m'an kɛcogo ye de Falaye
marakaw ka foyi tɛ taa basi kɔ u ye nɔnɔ kɛ basi la ka d'a ma sɔgɔmada in na koyi ne kun yɛrɛ n ko dɛgɛ don ko ayi ko basi don dɔw bɛ ka nama dun dɔw bɛ ka ani nɔnɔ dun an bɛ a fɔ sa Ala ka den balo k'a na k'an ja nin y'an ka jamana in jala n'o ye fala ye fɛn dɔ bɛ to k'a fɔ bamanankan na kuma caman dateliya k'an bɛ taa Bayisu ka denkuli kɛnɛ kan ayi dɛ an bɛ taa Bayisu den kun dili kɛnɛ kan e m'a ye wa ko fala ye ka denkuli cogo o kɛra a mɛn fala ye den kun dili an bɛ t'o de kɛnɛ kan dateliya ye ko caman yɛlɛma kɔlɔn ka ɲi ma kɛ kolokani ye nin ye wa bamananmaw de a kɛra bamananmaw de ye siɲɛ kelen n'o tɛ segukaw ka dugu sigilen don fala ye kana siga o la o fɔ kuɲakari kɔni o bɛ Kayi mara la ye o ye an bɛɛ na ye nka segu kɔni o ye segu ye sɔgɔmada in na walima an k'a fɔ tilegan in na fala ye bamananw ko sɛ n'a kɔnɔko ba fana n'a kɔnɔko nka ko n'a tigi de bɛ yaala n'i ka wulu ye n t'a sidɔn minɛ nin ka nin si filɛ a bɛ tile guwa i la an ti sɛgɛn an ti ɲinɛ minnu bɛ k'u cɛsiri bi jamana in a ka se ka to jɔlen fala ye an b'u fo ko tɔgɔ fala ye tɔgɔ kɔrɔ de min bɛ tu i kɔ n'i ye min kɛ o de bi fɔ Modibo Keyita a ye min to a kɔ o de y'a tɔgɔ ye fala ye Musa Tarawele a ye min kɛ ɲuman na o de bɛ maaw hakili la Alpha Umaru Konare Amadu Tumani Ture Ibrahim Boubacar Keyita Bandaw Aya ka taa se Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ma u ye min kɛ ɲuman na maaw ka teli k'o de mara ka tɛmɛ juguman ka fala ye nka juguman kɛlen don minnu na olu ti ɲinɛ dɛ suba bɛ ɲinɛ nka min ba ta o ti ɲinɛ fiyewu bi an bɛ waati min na an yɛrɛ ko furanjɛla fanga nka furanjɛla fanga ma deli ka mɛn ta fana dɛ fala ye parce que an ye furanjɛla fanga fila de ye min kɛra Amadu Tumani Ture Ala ma hinɛ n'a la Zumana Sako Ala ma hinɛ n'a la an da yɛrɛ bɛ nana don a ka janaja ko kuma na fala ye bi anw ɲɛ bɛ min na an bɛ ka min faamu o ye se ani wulikajɔ ni cɛsiri ani ko faamu cogo an kan ka o de jateminɛ taji ko daminɛ n terikɛ dɔ bɛ yen a ye taji caman san a y'a mara a ka so Ala barika la ko m'a sɔrɔ nka ale tun bolo ko in tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ ma fala y'a tɛmɛ n'o bɛɛ kan nin waati in na bamananw ko ten o ni duntulu banna gɛrɛ bɛ kɛ muntulu de la nka taji t'o fɛn ye dɛ non ale t'o fɛn ye o la fɛɛrɛ mun sigira jamana ɲɛmaaw fɛ o ye ka fɛɛrɛw kɛ ka lafiyali di an ka jagokɛlaw ma minnu ka baara ye tajiko ye u ka taa ta ka na n'a ye fala ye n bɛ segin a kan tile o tile Mali kɔnɔ Mali bɛɛ an mago bɛ taji 11,000,000 litiri de la a bɛ bɛn sitɛrini 250 ma 100 sarada la 50 ye Bamakɔkaw ta ye taji in fana na fala ye i b'a jateminɛ min bɛ kɛ a tɔgɔ ye di avion na jeti o bɛ a la DDO filaw olu bɛ a la super a b'a fɔ ma ko essence ale ni gasoil nin fɛn 5 Mali bɛ nin de ta tile o tile pour que ka se k'a ka jamanadenw kulu la hinɛ nin fana jatela fala ye sanubɔyɔrɔw t'a la sabula sanubɔyɔrɔw olu kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ u yɛrɛ ye n'o y'u ka réserve ye k'o sigi usine ba dɔw bɛ olu tɛ a la nka an yɛrɛ ye baaraw kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan san 2022 san ka baaraw kɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ se ka taji mara yɔrɔ k'an fɛ fo tile 90 i kalo 3 jate a tɔ tora a musaka ko de sisan k'a baara daminɛ n y'a f'i ɲɛna yan kunun an k'a kɛ terroriste yɛrɛ tɛ ka sira tigɛ banbanciwale kɛbaaw tɛ yen taji bɛ taa ta minnu fɛ n'olu ko taji t'u fɛ yen bi a bɛ kɛ cogo di
kwaji tɛ anw ti kwaji da la nka nin bɛɛ n'a ta fala ye taji sɔngɔ ka nɛgɛ ka tɛmɛ an dafɛ jugu bɛɛ ka fɔ n'a kɛra nizɛri fana ye dɛ i ɲɛ b'an na nin bɛɛ la tan an ka taji sɔngɔ ka nɔgɔ sisan ko in taara sira minnu fɛ fala ye a degun a ma se fɔlila maa ye sabula an bolo bila n k'i sɔn o ti maa ɲumanya tamaseere ye fala ye fɛn min bɛ yen ni maaw b'a kalama n'a degun bɛ ka s'u bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen n'i ka setu i ka ko kunbɛ cogo don bɛɛ lajɛlen ye i niyɔrɔ sɔrɔ ko in na anw minnu kun ko n ko sini mali ka ci an ɲɛ b'a la bi a bɛ cogo di n'i ye faama degun sɔrɔ i ba ye degun sɔrɔ i somɔgɔ ye degun sɔrɔ i ka denmisɛnninw ye degun sɔrɔ e min bolo ko e ye wariba di ka na k'u ka sɛnɛ kɛ i ye n'i ka maloforo caman ɲɛnen don i yɛrɛ ye degun sɔrɔ taji tigɛli la bi fala ye o de la ni kojugu bɛ yen kana sɔn fiyewu k'a fɔ ko ala k'a taa ɲɛ dugawu kɛ nka fɛn dɔw bɛ yen fala ye f'an ka sɔn olu fana ma anw caman baden anw ko k'anw ye silamɛ ye nka nɔgɔya man d'an caman ye dɛ gɛlɛya o gɛlɛya mɔgɔw bɛ hakili jagabɔ de kɛ diɲɛ jamanaw kɔnɔ fala ye ni nin tɛ yen an bɛ se ka mun kɛ an bɛ se ka mun bila a nɔ na an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ k'an bɔ degun kɔnɔ ni n'a ɲɛna ne bolo n b'a ɲɛ yira mɔgɔ tɔw la anw ta tɛ o ye anw ta ye mun ye nin gɛrɛntɛ in kɔnɔna na est-ce que an t'a lajɛ ka a ɲini an ka dɔ sɔrɔ ka fara an jufa kɔnɔna kan i y'a mɛn i bɛ taa dɔ ta ka fara a kan o k'a sɔrɔ i yɛrɛ sera ka s'a ta yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ kɛ n ko o de ye gɛlɛya yɛrɛ ye nka bi an bɛ ka kibaruya minnu sɔrɔ an dafɛ jamanaw minnu na an bɛ taa taji ta yɔrɔ min a mɔbili dɔw sera an ka dugukolo kan ka ban fala ye a bɛ dɔw bɛ sɛnsɛn na ka bamakɔ magɛn siraw ka ca taacogo ka ca ni nacogo ka ca an tɛna dugu ni yɔrɔw tɔgɔ fɔ k'a kɛ ni ko lakana ye nka n bɛ tilen ka min fɔ yan an ka sofɛriw fo fala an kana ɲinɛ o kɔ sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ min na sɔrɔdasiw bɛ baara min na an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ cɛsiri la su ani tile maanifin kɛra cogo o cogo fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ ɲɛ i bolo o la sa hakili jagabaw bɛ sen na min ye mɔbiliw nacogo ye min ye escorte yɛrɛ kɛcogo ye ka hakili jagabɔ a bɛ se ka don cogo min na ka ɲɛ munnaw ninnu bɛ yen bi ni olu fana kan ka na n'an ka fɛn minnu bɛ na siraw fɛ fala ye olu fana escorte bɛ se ka yɛlɛma cogo min chauffeur fana ka lafiya bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na min ye maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min ka kisi kununko min ye an sɔrɔ an bɔlen Kajana o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ nka maanifin ko ala jarabi b'a la tuma bɛɛ o y'a to sa min ye an ka morilakaw ye n'olu ka tɔn belebeleba n'o ye o conseil islamique ye fala ye ale ye welewelemada kɛ welewelemada min k'a b'a kɛ mali silamɛ ani maliden bɛɛ lajɛlen ma welewelemada in kɛra kununko kalo tile 17 san 2025 o conseil islamique yɛrɛ a jabala la ko ka kɛ ni ko cogo ye u b'a ɲini an fɛ an ka bɛn an ka sɔn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye jamana bɛ taabolo min na bi diinɛ ɲɛmaw minnu bɛ kutuba kɛ alimamiw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko in kɔnɔna fala ye u y'a bɛɛ lajɛlen wele o conseil la k'a yirula sa k'a fɔ ko u ka taabolo ni baara minnu bɛ yen bi n'u bɛna na olu sigi sen kan wele in kuma la kumababa an ka min ye Usumani Salihu Tarawele ale lamɛn ale ye laseli kɛ a la bamanankan na kununko o conseil ale jabala la degun n'o kɛlen no k'a bila lombolanba la degun mun n'a kɛra sababu ye ka basigibaliya lana jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ lase jamanadenw ma ka tɔɔrɔ lase jamana yɛrɛ ma wa degun don mun b'a la ka jiri a lahalayaw b'a la ka yɛlɛma don o don an bɛ ala deli ala ka kɛ an tangabaga ni an dɛmɛbaga ye ka baara kɛ ni alisilamɛ diinɛ ka taabolo ye o bɛ fɛn minnu ɲini an bolo ala ka ciden kisi ani nɛɛma bɛ a ye ni lahalaya ɲɔgɔnnaw kɔnɔna na a ye baara minnu ɲɔgɔn kɛ ani jamana yɛrɛ lahalaya jateminɛ kɔfɛ
silamɛw ka kelenya tɔnba mun bɛ yen n'o de ye tɔn bɛɛ lajɛlen ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye Haut Conseil islamique ye ale ni alimamiw ka tɔnba n'o ye limama ye o jɛna ka o bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ in na o bɛnna fɛn dɔ kan o ka kan ka mun waleya mun bɛ se ka kɛ bɔda ye an bolo nin degun in kɔnɔna la k'a to jamana ka lafiya o la bi jumadonba in na o jumadonba mun ni o bɛnna ɔktɔburu kalo tile 17 ma san 2025 o bɔra ni bɛnkan dɔ ye ko k'a ɲɛsin Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma bɛnkan fɔlɔ ye mun ye ko bɛ Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen wele ka taa sabali ma ani yafa ɲɔgɔn ma ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ ani ka an yɛrɛ kalifa don Alahu Taala la ka an ɲɛsin Ala ma k'an jigi sɛmɛ a la bɛnkan filanan ko b'a ɲini Mali alimami bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa mun bɛ mɔgɔ la seli kɛ Mali kɔnɔna la misiri dɔ kɔnɔ zawiya dɔ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ mun b'a la ko seli yɔrɔ don ne alimami bɛ yen n'a bɛ jɔ mɔgɔw ɲɛma k'o la seli o b'a ɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ka duwawu kunutu kɛ duwawu kunutu o kɛli sabatila ka bɔ Ala kɛra yɔrɔ kisi ani nɛɛma bɛ a ye ne degun ye silamɛw sɔrɔ a tun bɛ kunutu kɛ k'a ɲini alimamiw bɛɛ ka kunutu k'o ka misiri la jamana ka basigi la ani jarabi mun bɛ an kan degun mun bɛ an kan degun in ka se ka wuli cogoya mun na mun ye o kunutu kɛli ye k'a kɛ fajiri seli la i kɛlen kɔ ka timirinminɛ kɛ jɔko laban na yanni i ka taga tenturu la ka kunutu kɛ o wagati la ni mun ye o ta o ye kɛcogo dɔ ye ni mun yɛrɛ fana dun b'a kɛ bange seliw bɛɛ la fitiri ani safo ani fajiri o fana ye kɛcogo dɔ ye mun sabatila ka bɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ ni mun yɛrɛ fana dun b'a kɛ seli wagati 5 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fana ye kɛcogo dɔ ye mun sabatila ka bɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ dɔnnikɛla si ma fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ ko ne degun ye silamɛw sɔrɔ ko kunutu ka kan ka kɛ dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna o kan ani lahalaya minnu filɛ nin nin de ye o ka kumakanw ye a kɛcogo la o la ni mun ye dɔ ta ninnu cɛla k'o kɛ baasi t'o la nka an tɛ fɛ fewu misiri ka sɔrɔ yen Mali kɔnɔ alimami ka sɔrɔ yen Mali kɔnɔ ko mun tɛ kunutu kɛ a ka seliw kɔnɔna la ka d'a kan n'i y'a mɛn ko i bɛ diinɛ ko baara ka ɲɛ jamana kɔnɔ a ka sɔrɔ basigi de bɛ yen lafiya de bɛ yen silamɛya de fɔlɔ hamina ni basigi ye silamɛya de fɔlɔ hamina ni lafiya ye ka kɔn diinɛ bɛɛ lajɛlen ye o de kama an ka an jɔyɔrɔ fa nin yɔrɔ in na o la o kunutu mun fɔlen filɛ nin k'a daminɛ bi jumadon na mun nɔgɔ bɛnna arabi awal kalo arabi sani kalo tile 23 ma Ala kɛra ka hijira san 1447 n'o ye ɔktɔburu kalo tile 17 ye san 2025 k'a daminɛ o don in na fo ka taa se wagati ma degun bɛ wuli wagati mun na n'o fana bɛ na kɛ a dama kibaruya ye k'o di jama ma nin ye bɛnkan ni cikan filanan ye a sabanan ye mun ye a ɲininen don alimamiw bɛɛ lajɛlen fɛ juma nata ani juma wɛrɛ minnu bɛ da o kan o ka kumakanw ta o ka kutubaw kɔnɔna na ka walandaw ta o ka kutubaw kɔnɔna la
i n'a fɔ a ɲini no wajulikɛlaw yɛrɛ fana fɛ o cogoya kelen na ka kumakanw ta ka walandaw ta mun bɛ kuma basigi kan mun bɛ kuma jamanadenw ka kɛnɛya kan mun bɛ kuma jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ kan mun bɛ kuma jamanadenw ka yɛrɛ kalifa kan Alahu Taala la mun bɛ kuma denw wulili kan ka bɔ jamana in kan o la ni Alahu Taala sɔnn'a ma limamu min ye alimamuw ka tɔnba ye o bɛna kutuba in labɛn k'a cɛri ka taga di alimamu bɛɛ lajɛlen ma walasa baara ka kɛ ni a ye kuma kuncɛli la an bɛ Alahu Taala deli ni a tɔgɔ sanumanw ye a n'a mankutu kɔrɔtalenw ye balaw min bɛ an kan fitinɛ min bɛ an kan Ala k'a wuli ka bɔ an kan a dogolen n'a bangelen Ala k'a wuli ka bɔ an kan basigi ani hakilisigi Ala k'o sɛbɛn an fasoba in ye o kɛli man gɛlɛn Alahu Taala bolo Ala de ye o ko kɛbaga ɲuman ye kisi ani nɛɛma an b'o ɲini ka kɛ Ala ka cidenw na samanti kan a n'a ka sodenw a n'a ka sahaba sanumanw ani mɔgɔ mɔgɔ mana tugu o la ni baara ɲuman kɛlen fo ka se lahara jɔdon ma ni sɛbɛn in bolonɔ bilala a la Arabiu Thani kalo tile 23 kɛra ka hijira san 1447 n'o bɛnna Octobre kalo tile 17 ma san 2025 au Conseil islamique ɲamayaso fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni tun ye Usman Saliu Traoré ale mankan ye au Conseil islamique maa don min ye au Conseil islamique kɔnɔna na a jɔyɔrɔ ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye hijita ko min ye Usman Saliu ye ale jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ an b'a fo k'an yɛrɛ terikɛ ba fo yan n'o ye Ablaye Koyita ye imam an b'a fana fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri don o don maaw bɛ se ka fɔ ka bɛn cogo min na min ye imam Ablaye Koyita ye fala an b'a fo kosɛbɛ au conseil ka kuma in yani déclaration ka kɛ min ye man ye ale kun y'a ta daminɛ ka b'a fala ye a ye kunkurun dɔ fɔ an ka jɛ ka o lamɛn bilasiralikan don bilahi ne tulo bɛ kuma dɔ la diɲɛ kɔnɔ bi mana taa yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ to an ka jamana den de taa tɔgɔ ma sisan ko kaarun ka jugu ko kaarun ka jugu kaarun tɛ ɲɔgɔn fɛ a kuma bɛ ka cari an nɔfɛ n t'a fɔ n tɛ a danbɛ ka taa maa ma kan yɛrɛ to yen dɛ walahi bɛ n den mɛn an ka jamana den la sisan k'u ka jugu de wa juguya in a filɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ de b'a la si tɛ hɛrɛ kanu ni si ye bɛɛ b'a ɲini bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn coron yɔrɔ ɲini n'a tila ko an bɛ an bɔ yɔrɔ ɲini gɛlɛya kɔnɔ nka an bɛ ɲɔgɔn coron yɔrɔ de ɲini o kuma in na bɛɛ de b'a ɲini ne ka dondala kuma ye sisan ye n'i ye i b'a gɛlɛya mɔgɔ ma n'i y'a sɔrɔ k'a feere n'a tɛmɛna k'e yɛrɛ t'a sɔrɔ n'i y'a da gɛlɛya k'i y'a sɔrɔ de n'i yɛrɛ farala sanbaw ka don min na gɛlɛya ka gɛlɛya miiri ko e ka hɛrɛ dɔ bɛ gɛlɛya la o ye n'a danna hakɛ la de wallahi hakɛ bɛ yen n'a sera ye a bɛ bɛɛ lɔkɔ alakira ka kuma do sallallahu alaihi wasallam kuma sahalenw de do jamakulu o jamakulu ni a yɛrɛ tɛ hinɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ t'a ɲini ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ a tɛ se ka kɛ foyi ye bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta o kɔnɔ kulu jɛlen de bɛ bi fɔ ko sababu jugu mana kɛ dɔw ye cogo o cogo hali an yɛrɛ ka yeli la o kɛlɛ kuma tɛ sisan ye o kɛlɛ jumɛn bɛ yen a gɛlɛya in bɛ se ka wuli ka bɔ bɛɛ ka cogo min na bɛɛ ka bɔ farati kɔnɔ ko b'o damaden dɔ an bɛ min ye o y'o de ye ka ɲɔgɔn wele ka na sabali ma ka ɲɔgɔn wele ka na hinɛ ɲɔgɔn na ma ka ɲɔgɔn wele ka na kow nɔgɔyali ma ɲɔgɔn ma n'a tila ni gɛlɛya nana alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka sahabaw kalan o de la alakira delila ka kabila dɔ mɔgɔw mankutu ka dugawu k'u ye k'u mankutu ko jogo dɔ b'u la o ye jumɛn ye hali alakira delila ka o ko in kɛ kɛlɛ sira dɔ fɛ n'u ka sumanw dɔgɔyara n'u bɛ taama sira fɛ n'u ka zaadu dɔgɔyara walima n'u bolofɛnw dɔgɔyara u b'a ko bɛɛ ka na n'i ta ye caman bɛ min bolo fitinin u bɛna a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a dama kɛɲɛ
ala bɛ barika don a la walasa bɛɛ ka dɔ ta bɛɛ ka gɛlɛya la hakili ni gɛlɛya nana a ka kan ne karisa dɔɔni filɛ ne bolo yan dɛ karisa dɔɔni filɛ ne bolo yan ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa gɛlɛya ka tɛmɛ ko coyi alhamdulilayi a t'aw de bolo a bɛ ne bolo yan a ka gɛlɛya o de ma ne kɔni ne bɛ don da la ni o ŋaniya in dɛ o de bɛna segin e ma fan wɛrɛ fɛ ala bɔ fan ka ca dɛ silamɛw an ka hinɛ ɲɔgɔn na nka dɔ bɔ juguya in na quoi ka taa jamana yɛrɛ kɛ fo a bɛ mankutu ko a ka jugu o tɛ kuma ɲuman ye dɛ ne tigɛ ka kuma tɛ dɛ an b'a mɛn mɔgɔw de da sisan ni taa kokanaw ni fɛnw na i b'a mɛn mɔgɔw de da ko k'an ka jugu quoi an bɛ juguya ka k'a kanuɲɔgɔn ye an bɛ juguya ka k'a kanu ni jamana wɛrɛ mɔgɔw ye an bɛ diɲɛ don o don n'i ye réseau kana lajɛ anw ɲɔgɔnna si t'a la bi bɛɛ filɛ réseau kɔnɔ bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na i tɛ jamana tɔw mɔgɔw ye ɲɔgɔn kɔ tan komi anw cogo si t'a fɛ si ka hɛrɛ sɔrɔ si t'a fɛ si ka kɛ foyi ye bɛɛ b'a fɛ bɛɛ ka kungo sɔrɔ n'a tila ni hɛrɛ sɔrɔ de bɛ sen na a mɛn o mɛn turu na si yɛrɛ ma nka ni tɔɔrɔ de fana bɛ sen na ni ala ka dɛmɛ tɛ n'a ma dabila a da bɛ si yɛrɛ ma dɛ i nisɔndiyara ko nin ko bɛ fantanw de kun non bon ne ka foyi mɛ ne kɔni hali ne ka san 2 balo bɛ n bolo n'a ko ye san 2 tɛmɛ turu bɛ s'i ma dɛ n'i ko hali n'a ye san 5 kɛ nin ko in tɛ kɛ yan ne ta a tɛ foyi tiɲɛ ne ye n'a ye 5 tɛmɛ dun wali ni kasara donna e ka o san 5 réserve la dun ala bɔ fan ka ca ala tɛ ŋaniya juguya fɛ tellement muminu ka ɲɔgɔn kanu ka hɛrɛ miiri ni ɲɔgɔn ye o ka di ala ye alakira ka hadisa nana sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye dugawu kɛ i balima silamɛ ye a t'a kalama k'a fɔ ala nin kɛ kaari ye ko o kɔni permanent mɛlɛkɛ dɔw de bɛ yen olu ka baara ye ka o dugawu ɲɔgɔnna kɛ e ye ala kaari kisi mɛlɛkɛ dɔ b'a fɔ ala nin yɛrɛ kisi ko mɛlɛkɛw bɛ yen k'o dugawu kɛ a akisu ma fɔ dɛ nka hakilima kan ka ko dɔ faamu dɛ ni mɛlɛkɛ dɔ kɔni bɛ yen ka to ka dugawu kɛ n'i ye dugawu k'i balima ye e min fana bɛ k'i balima danga fo kaari ka halaki de walayi fo n'a sɔrɔ a ma nin kɛ ne de la ko e ye min kɛ ala la dun e bolo dɔrɔn a ye ko kɛ e la donc fɛn o fɛn mana sɔrɔ o ka kan e ye min kɛ ala la ni ala ko a b'o juru sara e la i bɛ fiɲɛ minɛ ala de ye yafa masa ye ala ka yafa an ma fala ye nin kun ye Mayi Watara ye an b'a fɔ a ka laseli la sisan an sera an terikɛ ma Elhaji Umaru Sumare Elhaji Umaru Sumare fala ye n bɛ fama ka ni ɲɔgɔnna ye nka an k'a lamɛn fɔlɔ an ka jɛ k'a lamɛn a kɛra o ye cogo cogo a y'a baara innahu bima ta'maluna basir a bɛ ka fɛn mun kɛ ne ala ɲɛ b'a la ne ala ɲɛ b'a la mun bɛ bolo diɲɛ in na n balimakɛ mun b'i bolo diɲɛ in na mun b'i bolo diɲɛ in na a fɔ n ye mun b'i bolo mun b'i bolo diɲɛ in na mun b'i bolo diɲɛ in na dogoyɔrɔ bɛ min ka ala kɔn a t'aw labɛn fɛn dɔ b'aw nɔfɛ dɛ n'o ye saya ye a b'i ta waati waati n balimakɛ n balimamuso i t'a dɔn a ye miiri don min na aw bɛ taa jɔ kelen kelen ala ɲɛkɔrɔ aw bɛ taa jɔ kelen kelen ala ɲɛkɔrɔ ala n tɛ arabu kan mɛn o kuma t'a la ala n t'i ka kan mɛn o kuma t'a la ala avocat dɔ bɛ n bolo i jɔ n k'a wele a ka na n défense ta o tɛ kɛnɛ mun kan la ilaha illallah la ilaha illallah sawfa la tafutuna allah wallahi an tɛ fɔ ala kɔ wallahi an tɛ fɔ ala kɔ an tɛ fɔ ala kɔ dɛ an tɛ fɔ ala kɔ kullu amalin mahsub hadamaden mana baara baara kɛ diɲɛ na yan i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛ wa kullu niyatin marsuda ŋaniya fana n'i y'a ta diɲɛ in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnnen don ala yɔrɔ ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur ɲɛ janfantiw ala b'a dɔn fɛn mun bɛ dusukun kɔnɔ ala b'a dɔn an bɛ boli ka ala da yɔrɔ jumɛn ne balimakɛ n balimamuso aljaza'u qadim wa ala bɛ taa bɛɛ lajɛlen sara i ka baara la a bɛ taa bɛɛ lajɛlen sara i ka baara la o la n baw ma ne balimaw
anga ko laban ke tubi anga siga Allah ta'ala ma anga siga Allah ta'ala ma anga duskun sani alai anga barau ka ala kama barai aw nyana ka fo anni ala masru wa soni ambe ta ala ka wele jabi soni ambe tanjo Allah ta'ala nyekoro ningiye imbe ban munduna nyogon faga nafulo nofe munduna kele joro nofe munduna togonyini munduna hadama dembe ni bela jele nyini jiye indronde kama jiye indron jiye bibi na anga jiye kono ante keleke foi nofe funa kera sheitane masite keleke ala kama bi bara mara doga chugo ne balma wake bara nyumande ake ninjiye iba toy ko dondula nimbe bo dondola akadiye chugo kede me ala nyebila me abibina nahnu naish kan la hisab niye an lajabi an doyoro na mboro dukono na utakalaje subulaje biro laje sigida laje jamana laje abaw nyana ka fo ala tetan sega sini abaw nyana ka fo ala tetan sega sini abaw nyana ka fo qabru tawnye abaw nyana ka fo chien ko ala teta chien bange sini imalu mashitum amana udia ay barake de ay barake de ma bara fana ala nyebala la haradu fakiru hada madi miri ila silila iborami miro de la ni boro jatemine ibi kaman kunjigi ibora yoromi ni o jatemine ibe sabali ibora yoromi ni o jatemine ibe son alai meni mi boro jatemine ibe segi yoromi ni mo jatemine ni nuyi de be sanfɛ shaytane serila nuyi mun b'i bolo sanfɛ kungolo mun b'i bolo sanfɛ don dɔ la tumun de bɛ zɛmɛ in dun don dɔ la tumun de bɛ zɛmɛ in dun zɛmɛ in bɛ dun don dɔ la i ka kaburu i kolow bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila kɛrɛfɛ ka su wɛrɛ dun o kɔfɛ i kolo bɛ sɔrɔ ka taa ka fara o fana kan Allahu akbar hadamaden de filɛ nin ye ne balimaw hadamaden de filɛ nin mɛ n'i ye bi silamɛ ta k'a lajɛ k'an ka baaraw suma an ni silamɛya ka jan ɲɔgɔn na bi tilennenya tɛ dugukolo sanfɛ silamɛw fara fan bɛɛ ti jɛ ka kala fan bɛɛ lajɛlen ti jɛ ka kɛlɛ ni yɔrɔ dɔw ka kala yɔrɔ dɔw ka suma an ka dugawu kɛ Fala ye nin bɛɛ bɛ tila ka kɛ don dɔ la baro ye an ka esansi sɔrɔbaliya san in ala ka an si jɔ k'a kɔnɔ foro kɔnɔnaw an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi rabil alamina Fala ye k'a daminɛ Mali kɔrɔn na ka na Worodugu la ka bɔ Bani na ka taa Baba la Fala ye sɛnɛkɛlaw wulilen don k'u jɔ u ye min sɛnɛ u bɛ ka o jaabi sɔrɔ ɲinan ta alhamdulilayi bɛ ka fɔ tiɲɛ don baara kɛra degun kɔnɔna na nɔgɔ sɔrɔkow bɛ a la sɛnɛfɛnw sɔrɔkow bɛ a la ji ma labɔli kɛ fa bɛɛ lajɛlen na nka u bɛna ta bɛɛ lajɛlen ko dɔ sɔrɔla min sara ni salongo ta ye o la sa min ye malotigɛw bɛ sen na ɲɔtigɛw bɛ sen na kɔɔriw bɔli bɛ sen na tigaw bɛ ka fɔri sɛnɛkɛlaw u ko yɔrɔ fan caman fɛ sa k'olu kɔni nisɔndiyalen don wa min ye u hakililaw fana tigɛlen sabula u filɛ nin ye ka kanni min daminɛ nin ye o bɛna n'a to sa u ka se ka jiginɛw fa min ye jamana kɔnɔna na dɔw ko keninge ɲɛna u bolo kosɛbɛ
dɔw fana ko min ye saɲɔ ye o fana ɲɛna olu bolo ka taa se sɔ ma ani tiga olu kɔni tigɛliw daminɛna k'olu bila kɛrɛfɛ a mɛnna sɛnɛkɛla dɔw olu y'o dantigɛli kɛ dɔwɛrɛw y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan kɔni ni ala sɔnna ma u b'u sɔn k'u tɛgɛ nɔ nka waati in na sa sɛnɛfɛnw tigɛ waati falayi ale ni taji sɔngɔ yɛlɛlen don yɔrɔ caman na dɔw fana y'o kibaruya di studio tamani maaw ma ko ɲinan k'a fisara ni salon ko ye yɔrɔ jan na han n'o y'a sɔrɔ salon jiw kɛra ka bɛn an ka foro ma k'an dunufa an y'an nɔ an ka kabaw n'an ka fɛnw nɔfɛ ɲinan ta ko alihamudulilayi ji nana wa ji a doncogo ni a bɔcogo o kɛra wasa ye foro caman kɔnɔna mali fantan ani naani fɛ gɛlɛya n'a ta bɛ falayi min ye jamana ale segu mara ani a san mara ni a dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na sɛnɛkɛla minnu n'olu sɔrɔla ka kuma u ko samiya daminɛ waati u kun jɔrɔla nka min ye waati dɔ nana se ji nana ji min nana fana o sera ka kɛ nafa ye u bolo nin waati in na sa min ye dɔngɔnɔdugu kɔnɔna falayi u ye sɔw kɔni k'olu bɔ kaban min ye tiganinkuruw ye ka taa se dabilenu ma ale ni sɔkisɛ kumaba a b'a fɔ min ma ko borongo olu caman fana bɔlen u y'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye ɲɔ ye o ma se olu fan fɛ fɔlɔ ka kɛ u sago ye nka a kɔni ye kunnama min sɔrɔ sɔɔni a tigɛ waati min na se tigɛ waati ninnu seli falayi degun kelen min bɛ o ye tajiko ye moti mara la caman y'a yira k'a fɔ ko min ye gɛlɛya yɛrɛ fanba ye bi o kɛra nɔgɔko ye olu bolo min ye minɛnw fana sɔrɔli ye o kɛra degunba ye nka u yɛrɛ sera ka wulikajɔ minnu kɛ ka se ka baara minnu kɛ o fisayar'u yɛrɛ ma kosɛbɛ masina fana kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kaba ye ka taa se sɔ ma olu y'olu tigɛ ka ban min ye tigaw ye olu fana kɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sisan sa kɔni taji de bɛ ka ɲini fala ye nka taji sɔrɔbaliya in na forotigiw ye fɛɛrɛ kura bɔ ka wɔlɔsɔw ɲini joona yaasa min ye malo bɛɛ lajɛlen kana ja ka tiɲɛ baara in kɔni bɛ ka kɛ timinandiya su ni tile nka a ma nɔgɔ ni taji tun b'u bolo o ka teli ni nin ye o nɔ ka ɲi ni nin ye min ye motɛriw kɔni mankan dɔgɔyalen don ɲɔnɔ kɔnɔna na bi kosɛbɛ ka sababuya kɛ taji ntanya ye yorosokaw fana fɛ yen olu ko ko kɔɔri kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale ni kaba o kɛra u sago ye a ye kunnama sɔrɔ min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ ka min ɲini bi o ye taji de ye ko ye fala ye sisan baaraba minnu kɛra alihamudulilayi bɛ ka fɔ fan caman fɛ sabula ko forow k'u ye a ko kɔni a sigira sen kelen kan kununko segukaw fɛ yen sɔrɔdasiw ka degeso min bɛ yen ni o ye bafo banakɔrɔ kan ye banakɔrɔ ni o ye ezo ye ale ɲɛmaaba n'o ye kɔmanan ye o ye kolonɛli sirilamini tarawele bamanan ale ka yɔrɔ kɔnɔna sa n'o ye banakɔrɔ ye fala ye a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasi cɛ minnu tun bɛ yen sa olu ka bɔli baaraw kɛra tako 19 na a ko hukumu kɔnɔna na segu guvɛnɛri n'o ye commissaire général de brigade de police Sulemani Traoré ale tun bɛ yen tako 19 in bɔli n'o ye ezo maaw ye sous-officier banakɔrɔkaw fɛ yen baara ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔ o ye général de corps d'armée Sadio Kamara wolomasiri tabaw ni sɔrɔdasi kɔrɔw olu ka minisiri min ye Sirilamini n'a ka cɛdenw ye u ye kalan kɛ maa min kunna n'olu bɔra kununko fala ye maa 740 u nana ka bɔ jamana 10 na minnu fana ni Mali tɛ kelen ye min ye Sirilamini ye a ye ɲɛfɔli kɛ kalan taacogo ni kalan kɛcogo la ninnu kunna min ye a ye a ko ko ɲinan ta kɔni jamana 10 minnu n'o ye an teri jamanaw ye n'olu nana ka na kalan in kɛ k'a kɛra laada ye u bolo ko ye fala ye maa minnu filɛ nin ye sa n'olu bɔra kolonɛli Sirilamini n'a ka maaw ko sa k'olu ye yamaruya ɲini ɲɛmaw fɛ ko k'u denwuli tɔgɔ k'o kɛ sariya chef ye n'o ye Ibrahima Traoré gardi maa ma falen don ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunu kamalen min filɛ nin n'o tɔgɔ dara ninnu na fala ye a ka wulikajɔ n'a ka timinandiya n'a ka baara kɛcogo o ka kɛ misali ye nin denmisɛnninlaka minnu bolo minnu filɛ nin ye sa n'olu nana kɛ sous-officiers ye ɲɛnajɛ in fana senfɛ n'o ye ninnu ka bɔli ye minisiri n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale taara min ye u ka amphi kura in n'o ye amphi moderne ye a taara o Kurunbokari laɲini tun kɛra kalanso in ɲɛmaa fɛ n'o ye kolonɛli Sirilamini Traoré ye ko yaasa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ka yɛlɛma don maa hakɛ min bɛ na u bɛ se ka ku cogo min na kalan bɛ se ka k'u bɛɛ lajɛlen kunna yɔrɔ kelen na yɔrɔ min na fala ye o ye amphi in ye a bɛna belebeleba fara u ka baaraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi kalanfo minnu b'an fanfɛ bolo fɛ yaasa a bɛ jate olu fɛ bi a ka bonya a n'a ka maaw bisimila yɔrɔ ko ɲuman na
min ye Segu gouverneur ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko ni ŋɔni b'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaw u ye yɔrɔ di Segu ma min bɛ maaw fana kamaru ɲɔgɔn kan han fala ye sabula ɲɔgɔn ye yɔrɔba min don a kɛlen don ka bɛn ni diɲɛ yɛrɛ ko taw diɲɛ taw belebelebaw olu kɛcogo ye min ye Banankɔrɔkaw fɛ yen sous-officier ninnu bɔli an ye défilé mankanni kɛ ka sɔrɔ ka sa k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye san wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma min ye maa kura wɛrɛw olu na don olu ka bɔli fana baara na kɛ ninnu kɔni bɛna taa sa wolomasiri tabaw ka gun kan minnu bɛ taa jamana wɛrɛw la fala ye u fana bɛ taa fara u ka sɔrɔdasiw u ka jamana sɔrɔdasiw olu kan min ye colonel Sirila min ye a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira sa k'a fɔ danaya min kɔni dalen n'u ka baara in kɛcogo ɲuman na min ye kalanso in kɔnɔna na ni min ma fara a kan foyi tɛna bɔ a la wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw ye u ye kuntilenna mun fɔ n'u ye baara kɛcogo mun fɔ ko in a taara o sira fɛ Segu Banankɔrɔkaw fɛ yen fala ye kɛnɛ kan yan an bɛ Bafo commandant n'o ye colonel Gawusu So ye an b'a fo sabula olu ni ninnu de ye sigiɲɔgɔn ye Bafo in mana fɔ dɔrɔn i b'i kun kɔrɔta kuma bɛɛ i taatɔ do ye o an t'a dɔn sa so bɛna aw bila maa min ka bolo kan ye n t'a dɔn Dominique de bɛna aw ta wa n'o ye commandant Dominique ye u bɛna taa di sariya chef Sanogo de ma Kɔrɔbe b'a fɔ a ye Bafo wa a ye ci don yen ni i ni hakilina min bɛ don yen i ni dɔwɛrɛ bɛ bɔ min ye ɲuman ye parce que i n'a dɔn ko mɔgɔw bɛ yen i yɛrɛ fana bɛ yen bon ale kɔni ye maa minnu bɛ taa sɔrɔdasiya la kurakura olu ka kalan bɛ kɛ polisi kurakuraw olu ka kalan bɛ kɛ sapeur pompier kurakuraw ka kalan bɛ kɛ maa bɛ yen k'i bɛ fɛ ka gouvernement ka baara kɛ n'i taara i bɛ taa ye i bɛ taa kalan adamadenya kalan ni maanifinya kalan ni sɔrɔdasiya yɛrɛ baara kalan i b'o kɛ Bafo kɔnɔ ninnu kɔni ta ye sous-officiers ye o ye Ezo ye ale ye Banankɔrɔ ye commandant o ye Bamanan ye fala ye ko fɛɛrɛ bɛ ka ɲini yaasa tajiko a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min ye Musa Alassane Jalo ye ni ale y'an ka jago minisiri ye ale ye jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu da bɛ tajiko la n'o ye taji feerelaw ye ka taa fara a yɛrɛ ka baarakɛ bolo ka sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la direction min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko jago min ye balo ye ka taa se bureau de pétrole mɔgɔw ma fala ye a ye ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko ɲɛmaaw ko k'u lamɛn fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo ani hakilina jumɛn b'u la baara tacogo ɲuman na hakilinaw bɔra ka bin minisiri ko ale ye ciden ye a n'a da premier minisiri tulo kan u ye hakilina minnu fɔ n'olu bɛ se ka don ba la joona nka u k'a bila u kunna ko ntɛnɛn nata u na ɲɔgɔn ye tuguni yaasa ka se ka kɔmasegi kow ye o baara ɲɔgɔnna kelen kɛra Kulukorokaw fana fɛ yen Kulukoro gouverneur kunun ko ale fana ye u ka juraw jagokɛlaw maa bɛ yen k'o bɛ dɔrɔmɛ kɛ dɔrɔmɛ 2 ye Kulukoro kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen wele ka tila ka maa ɲɛmaaw fana wele fala ye yaasa u kana sa ka hakili jagabɔ kɛ mun yɛrɛ bɛ Kulukoro bolo bi da dumunifɛnw na tajiko bɛ cogo jumɛn na kuma kelen min bɔra ka bin fala ye o ye ko anw minnu bɛ yen ni groupe b'anw ka so kɔnɔ anw tɛ taji sɔrɔ koyi anw minnu fana ye usine tigiw ye cɛncɛnbɔlaw nakɔ baarakɛlaw boulangerie tigiw kuran tɛ ka sɔrɔ taji tɛ se ka san ni budɔn ye tuguni ko Kulukorokaw bɛnna fɛɛrɛ dɔ kan o fɛɛrɛ in u m'o dan kɛnɛma dɛ k'u b'a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye fɔlɔ ni ɲɛmaaw sɔnna an bɛɛ tɛna bɔ Kulukoro ninnu ma Kayi fana nin lajɛ kelen de kɛra ko yaasa tajiko bɛ se ka jateminɛ cogo min gouverneur n'o ye Musa Sumare ale ye bɛɛ lajɛlen wele Kayi n'a fɔ a kɛra cogo min na Kulukorokaw fɛ yen maa bɛ yen sa k'o bɛ baara kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ Kayi ka bɛɛ lajɛlen welela ka na gouvernorat kɔnɔna na ka se ka na ɲɛfɔli kɛ olu fana ye hakili jagabɔ kɛ ka kiimɛliw kɛ baara minnu fana sɔrɔl'o la sa o na kɔmasegi kɛ jamana ɲɛmaaw ye Kayi bɛ cogo min na Sikaso do ten Segu do ten marabolo bɛɛ lajɛlen a ɲininiw fɛ fala ye u ka jateminɛw kɛ u ka yɔrɔw la k'o bɛ cogo di yanni gouvernement ale ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan baara tacogo la Masinakaw fɛ yen ko jɛgɛ tonnen don sugu la dɛ fala ye nɛni ale kɔni bɛ taa se 60 ma nin waati in na jɛgɛ tɔw bɛ sa olu ye 350 250 jɛgɛw tɔw olu kilo bɛ tali kɛ o la ko nin jiginni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ ba ale bɛ ka jigin min ye danganda bozow ye olu bɛ ka jɛgɛw sɔrɔ u ko ji jiginni bɛ ka na cogo min na ni ala ma ko wɛrɛ kɛ sɔngɔ fana bɛna na jigin kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula nin waati in na jɛgɛw ko ale bɛ ji duguma han a tɔ ha natɔ de ye Bamakɔ sa
Suna an muta ngongo fasa kananai. Nga na togo de. Ho, tajigo gele. Fala segu mara konna na. Baga unga sogoli mi mesena sa baga ba kɛmɛ fila ani bi naani o de kan ka sɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la segu kaw fɛ yen kibaruya in dira gouverneur fɛ jɛrɛ sen kan sa jɛrɛ min na sa ni baganw ka sɔgɔli n'o daminɛna min ye kalo saba baara don segu marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ a la sabula minisiri min bɛ yen o ko ko bana jugu min bɛ yen sa n'o bɛ baganmisɛnw minɛ o bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min waleya in kɛkun ye o ye wa ni min ye nin bagan sɔgɔ in ye fala ye bagantigi ti dɔrɔmɛ di a kɛkun ye an ka baganw u ka kisi banamisɛnw olu tɔɔrɔ ma maa 80 olu sera ka furakɛ kajolokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa pali bana bɛ maa minnu na ale ni hypertension ani bana wɛrɛw min ye kajolo yɛrɛ kɔnɔna na sa ko waleya in kɔni bɛ tali kɛ ɲɔgɔndɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo hukumu kɔnɔna na maa 80 minnu filɛ nin sa ni musolakaw ni denmisɛnninlakaw ni maakɔrɔw don u bɛɛ lajɛlen ka banaw sera ka sɛgɛsɛgɛ k'u lajɛ o tilara tuguni ka bilasiralikanw d'u ma ani ka furaw d'u ma yaasa u bɛ se ka kɛnɛya cogo min na korokaw fɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen sa n'o ye jɛkulu 9 ye marabolo o ta yiriwali ko ta nasira fɛ minan dira olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min min ye koro yɛrɛ sɛrɛkili kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye tabulobaw ye biro kɔnɔ minanw natiw n'o ye dɛbɛnw ye ka taa se jaw bɛ se ka lajɛ ni fɛn minnu ye min ye registre ye olu paquets dir'u ma bikiw fana bɛ a la ale ni plaki olu bɛ se ka baara kɛ ni fɛn fɛn ye dugu minnu bɛ yen n'olu ye nin ko in sɔrɔ sa o ye ngoroburokaw ye karanbanba olu fana bɛ a la Togoninkuru olu b'a a la Jini Bondo Pelmaude Ogoguru ka taa se Koro yɛrɛ dugu kɔnɔ ma ale ni Poromojugukaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la olu ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yaasa sa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ Falaye an b'an ka kuma kuncɛ ni min ye bi o ye gouvernement ka bataki ye Mali gouvernement ko nin y'a ka bataki 81 ye furancɛla fanga ko u ye kibaruya mɛn k'a fɔ min ye an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Sumana Sako ye ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la gouvernement ko k'a dusuma kasalen ani furancɛla fanga ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen u dusuma kasalen k'u y'a mɛn ko min ye an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Sumana Sako ye ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la min ye nin kalo in tile 15 Bamakɔ yan maa kofɔlen ti maa dogolen ye o hukumu kɔnɔna na sa ko furancɛla fanga ɲɛmaa ale ni gouvernement maaw n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye k'u bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa u bɛ taasibila kɛ min ye sangafo k'o ta k'o ɲɛsin Sumana Sako ka denbaya a n'a baarakɛɲɔgɔnw ni ani maa minnu bɛɛ lajɛlen jɛra u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sumana Sako ye a bɛ fɔ min ma sa ko doctorat yiriwaliko ta nasira fɛ o diplôme tun bɛ a bolo Sumana Sako a ye baara kɛ Mali yɛrɛ ka cakɛda kɔnɔna n'o ye fonction publique ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ wa min ye jɔyɔrɔbaw ye a y'o sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na premier ministre a y'olu kɛ ka PNUD baaraw kɛ ka kɛ sɔrɔ ministre ye yan'o bɛɛ lajɛlen cɛ Falaye Sumana Sako i ɲɛ bɛ Segu supervision tɔgɔ la Sumana Sako de y'a tɔgɔ da yanni supervision ka jouer ale tun bɛ micro ta ka bɔ supervision bɛna nin dɔnkili in da dɔnkili in kɔrɔ ye nin ye nin don san de nana kɛ sa supervision de tɛ se ka ci wa u bɛ dɔnkili sugu bɛɛ da kɔrɔbɔrɔ dɔnkili dalen u ko ko a tɛ se ka fɔ nin ma tuguni ko Segu équipe orchestre régional u tun bɛ wele ten u ko ko nin ale de ko nin tɔgɔ ye ko supervision de Segu i ɲɛ bɛ an ka journaliste ka tɔnba la n'o ye journaliste sportif ka tɔnba ye AGSM Sumana Sako bɛ maaw fɛ minnu ye AGSM sigi sen kan ɲɛ bɛ Sumana Sako la a ye baara kɛ l'essor la Falaye kunnafonidi baara min ye basketi a y'o sɛbɛnni caman kɛ l'essor kɔnɔna na wa kunnafonidi a y'o baara fana kɛ Mali balontanna kɔrɔw ka tɔn a b'o o fana na wa min ye premier ministre kɔrɔw olu fana ka jɛkulu a b'o la Sumana Sako fɛn min kun ka go a ye kosɛbɛ Falaye i k'a tɔgɔ sɛbɛn ni Z de ye a ko ale ta bɛ sɛbɛn ni S de ye Zu mɔgɔ minnu b'a dɔn o tulo b'an na k'a fɔ ko i y'a kɛ cɛ min na ka taa o tɛ Zu o kun tɛ Zu ye dɛ n'i ye fɛn fɔ min t'a ye a b'i wele k'a f'i ye ale tɛ an ma bɛn nin kan an bɛnna min kan o fɔ wa lajɛ fana kɛnɛ kan k'a fɔ k'i ye Zu wele k'i bɛ taa kuma min a la o maa tɛ dɛ a b'a fɔ aw ɲɛna dɛ a ko n ka na n ka kuma n'a y'a dɔn a bɛ kuma min na a kun ka na n wele n y'a fɔ aw ɲɛna n ko n bɛ kuma wa Falaye tamakiya t'a la min na i duuru nɔnɔ a yɛrɛ duuru basi o kɔni i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye wa a ka kuntilenna a n'o sara han a fatura Falaye ka min ye muso 1 den 4 cɛ 2 muso 2 falajɛ gouvernement ka bataki kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma min ye Sumana Sako a ka janaja bɛ kɛ bi
lazara selilen kɔfɛ falajɛ a fɔra masa ko institut national des jeunes aveugles o kɔfɛ yɔrɔ min bɛ n'o ye centre baptiste ye k'o kɔnɔna na janaja in bɛna kɛ gouvernement ko sa ko maa min filɛ nin ye u bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ko ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye alijinɛ k'ala k'o kɛ a dayɔrɔ ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement docteur général de division Ablaye Mayiga sɛbɛn ale fasirila kabini kalo tile 16 nin bɛ dan sigi kɛ sa an ka bi kibaruyaw la an bɛ dugawu kɛ sa Sumana Sako ani an ka forow bɛɛ lajɛlen ala k'aw dayɔrɔ sumaya ala k'an yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 18 Falaye Keyita ale de tun bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda